Anga fuli ani wale ɲumandɔn bɛ ka ɲɛsi aw mɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni kuma in b'a sɔrɔ aw minnu sigilen don jabaraniw kɔrɔ k'aw ɲɛmada walasa faamuya bi sɔrɔ aw fɛ telesirifila bamanankan kunnafoni na walawalali bɛna k'aw ye minnu na Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan nin y'a kuma selen ye bakuruba kunnafoni filɛ. Conférence d'entente nationale a baaraw kuncɛra kari tɛmɛnen an ka jamana kɔnɔ dɔgɔkun kelen hakilina falen tɛmɛnen kɔfɛ sigi nabaw ni ɲɔgɔn cɛ bɛnkan minnu sɔrɔla o kɔfɛ o kan ka kɛ sababu ye ka jamanadenw sigi ɲɔgɔn ma n'o ye réconciliation nationale ye. Nin de ye bamanankan kunnafoni na kumaba ye sɔni min bɛna walawalali kɛ aw ye aw bisimila. Aseyid Sherif Ousmane Madani Haidara al-Silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru kungilenna ani groupement des leaders spirituels ma ɲɛma a bɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ taama senfɛ kari tɛmɛnen ka bɛn ni nɛgɛ kaɲa 16 waatiw ye karamɔgɔ ani a ka jamakulu bisimilayara Abidjan ma ɲɛmaw fɛ ka fara Ansaru ɲɛma minnu bɛ baara in bolodaraw fɛ u ka lycée professionnel kɔnɔ Yopougon an ka mɔgɔ minnu b'u nɔfɛ taama in senfɛ o ye Muktar Bagayogo Buya Kulubali ka taa se Ibrahim Kulubali ma an ka ɲɛmada u ka sɔrɔlenw fɛ. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثير إلى يوم الدين وبعد سلام الله عليكم يا إخوة الإيمان وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Asilamɛw an bɛ fɔlɔ ka Ala fo ka Ala barikada ka Ala waleɲuman dɔn ka sɔli an ka kiraba in kan n'o ye Muhamadu ye sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ka sɔli a so dungɛ sanimanw kan ka sɔli a ka sahaba ɲumanw kan n'an bɔra yen an b'an ka foli ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma. Alhamdulillah an bɛ jamana min kɔnɔ n'o ye Côte d'Ivoire ye ɲɛmɔgɔ min bɛ yen bi an b'an ka foli ɲɛsin a ma n'o ye jamana président ye président folen kɔ an b'a ka gouvernement fo k'a ka députéw fo sɔrɔsiw gendarmerie policiers gardiw an ka foli bɛ a bɛɛ ye. N'an bɔra yen an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ minnu bɛ Côte d'Ivoire a n'an ka alimami minnu bɛ Côte d'Ivoire an ka foli bɛ a bɛɛ ye. An bɛ an karamɔgɔw fo minnu ye an bonya k'u ka baara bila ka na sigi tile in na yan kɛnɛ in kan yan ka nin tɔɔrɔ in mun ye u yɛrɛ ye karamɔgɔbaw de ye u sara bɛ Ala de bolo. Mɔgɔ min ka bon o tɛ se ka mɔgɔ dɔgɔya. Ala k'u sara hɛrɛ la. N'an bɔra yen an b'an ka foli ɲɛsin n balimakɛ ma n'o ye Abdulahi Dagamaisa ye ani a taamaɲɔgɔnw k'an ka foli ɲɛsin silamɛ bɛɛ lajɛlen ma cɛ ni muso denmisɛn ni maakɔrɔba k'a kɛrɛnkɛrɛn Jamiyat Ansar Dinil Islamiyya an bɛ olu minnu ka wele jaabi kɛnɛ kan bi ni o bɛnna le 4 mois 2017 journaliste minnu bɛ yan an ka foli b'u ye o la kuma jan tɛ yen an y'a ɲini u fɛ u ka kumaw surunya tile bɛɛ mɔgɔw sɛgɛnna mais aw sara bɛ Ala bolo. Bɛɛ y'a ka baara bila ka na sigi tile la yan moriba tɛna karamɔgɔba tɛna garibu jalan kunbɛli la a sara bɛ Ala bolo. Ala de b'aw sara. Wajuli wɛrɛ tɛ yen an kan ka fɛn o fɛn fɔ Ala sɔnna an y'a bɛɛ fɔ. Min bɛ kanuɲɔgɔn nana dɔrɔn k'u fo k'u waleɲuman dɔn k'a jir'u la silamɛya Ala ko kira ma wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Muhamadu ne m'e ci foyi kama fo dafɛ bɛɛ ka hinɛ sɔrɔ.
ni aya yi ni ye nin kelen ta kuranɛ kɔnɔ nin b'a bɛɛ bɔ ala ko kuranɛ kɔnɔ ko kira cira an ma a ma ci silamɛw ma k'u bɛ hɛrɛ sɔrɔ a ma ci selibagaw ma k'u bɛ hɛrɛ sɔrɔ ala m'o fɔ dɛ ko rahmatan lil alamina o kɔrɔ dafɛn bɛɛ kafiri bolisɔnna chrétien silamɛ yɛrɛ ani maa min ko nin si tɛ tiɲɛ ye ko kira cira de ko nin bɛɛ ka hɛrɛ sɔrɔ a bɛɛ. Conférence d'entente nationale a baaraw kuncɛra kari tɛmɛnen an ka jamana kɔnɔ dɔgɔkun kelen hakilina falenfalen tɛmɛnen kɔfɛ sigi nabaw ni ɲɔgɔn cɛ bɛnkan minnu sɔrɔla o kɔfɛ o kan ka kɛ sababu ye ka jamanadenw sigi ɲɔgɔn ma n'o ye réconciliation nationale ye Kafunɛ Bacili a bɛ walawalaliba k'an ye. Dɔgɔkun kelen o tɛmɛnen kɔfɛ lajɛrew baaraw la Bamakɔ lajɛrɛ min ni a kun sigilen kun don ka kuma da di Mali jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ma walasa bɛn ani kelenɲɔgɔnya ani yafaɲɔgɔnma o bɛ se ka sabati an yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na o lajɛrɛ in baara bɛɛ lajɛlen kun cɛra ka bɛn kari don ma lajɛrɛ in sigi ka fɔ kɔnɔna na tile 7 kɔnɔ malidenw yɛrɛ damaw y'a lajɛ ni ka bɛn ko camanw kan i n'a fɔ komi ka sigiw labɛn ani ka ɲɔgɔn faamuyaw labɛn u ni banbaganci mɔgɔw ka jɛkulu ma ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ ni Amadu Kunfa ka kulu ye ani Yadi Ag Gali ka kulu ye walasa sigi ka fɔ kɔnɔna na ɲɔgɔn faamuya bi sɔrɔ wa kɛnɛ in ka a laɲinina ni sigi ninnu bɛna kɛ a bi kɛ bonya ni karama kɔnɔna na ani ka bɛɛ lajɛlen bila lafiya kɔnɔna na k'a yira k'a fɔ an bɛɛ ye jamana kɔnɔ kelen denw ye ni o ye Mali ye sigi min kelen filɛ nin ye Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ a sigi ninnu sen fɛ a kanuna Mali jamana kɔnɔdenw fɛ minnu y'u sen don lajɛrɛ in na k'a fɔ ko sigi belebeleba wɛrɛ o kan ka boloda Mali jamana kɔnɔ ni k'o tile kelen tɔgɔ da seginɲɔgɔnma ani yafaɲɔgɔnma tɔgɔ ladon ani Mali jamana camancɛ ani Mali jamana kɔrɔyan fanfɛla ka lafiya o yɔrɔ minnu dɔw hali ni bina ka biya basigibaliya fanga ka bon sigi in sen fɛ Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ walasa bɛn ni kelenɲɔgɔnya ani yafaɲɔgɔnma bɛ se ka sabati o kɛnɛ kan Azawadi ko o wulila k'i jɔ kura ye a yirala k'a fɔ fɛn min ye Azawadi ko kuma ye k'o tɛna se ka kɛ politiki ko kuma ye an ka jamana kɔnɔ tuguni hali n'o y'a sɔrɔ hakilina wɛrɛw kelen-kelen u bɛ maa wɛrɛw la sigi in kɛbaga fanbaw bɛn kɛra nin de kan u bolo Azawadi ko kun kan sigikafɔw in bɛnkanw lakaliba n'u ko a ma ko rapporteur général de la conférence Nuhum Sangare ale ka fɔ la maa minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ sigi in kɛnɛ kan olu y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye Azawadi ko ye k'a tɛ tali kɛ Mali jamana kɔrɔyan fanfɛla fan si kan nka k'a bɛ tali kɛ fɛn min kan o ye ladala kokɔrɔw ye tariku ani dugukolo yɛrɛ sigicogo an ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Bubakar Keita ale ka dantigɛliw la y'a jira k'a fɔ ko fɛn min bɛ tali kɛ Azawadi ko babu kan ani Amadu Kunfa ani Yadi Agali ka kulu lahalaya kan ko sigikafɔ in bɛɛ lajɛlen kɔfɛ k'u n'a lajɛ ni ka fɛɛrɛ ɲini u la k'o kɛ a dama kɛnɛ sigita ye don n'a nataw kɔnɔ Mali jamana kɔnɔdenw y'a jira k'a fɔ ko dɔ kan ka fara lakanako kan ni dɔ farali ye lakanatigilamɔgɔw kan Mali jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali jamana kɔrɔyan fanfɛlaw la ani ko ka labana ka bɛnkɛ kɔrɔfɔ dɔw kan kɔrɔfɔ minnu ni a bɛ laɲini Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen fɛ maa si kana tana wuli Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ damaw ka nin sigi in datuguni kɛnɛ kan an ka jamanakuntigi tilala k'a jira k'a fɔ ko jɛkulu dɔ bɛna sigi sen kan jɛkulu min ni olu ka baaraw bɛna ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la Azawadi ko babu ani banbanci mɔgɔw fɛ kuma ɲɔgɔnya ma banbaganci mɔgɔ minnu ni olu dagayɔrɔ bɛnnen don Mali jamana camancɛla ma wali kelen Mali jamana kɔrɔyan fanfɛlaw ma Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ damaw ka nin sigi in labɛnbaa jɛkulu o maa ɲɛma ni o ye Baba Agib Aidara ye ale ka kɔrɔfɔw la a y'a jira k'a fɔ ko bɛn kɛra fɛn o fɛn ka sigi in kɔnɔna na k'a bɛɛ lajɛlen bɛna fara ɲɔgɔn kan ni ka kɛ gafeba kelen ye gafe min ni a bɛna kɛ jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ka bɛnkan ye bɛnkan min ni a man kan Mali jamana kɔnɔden kelen ka tana wuli o bɛnkanw bɛna tali kɛ bɛn yɛrɛ la Mali jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ kelenɲɔgɔnya ani seginɲɔgɔnma bɛnkanw kulu maramafɛntigiw SEMA plateforme ani Mali jamana fanga sinamatɔn jɛkulu ko daminɛna olu minnu kun y'a jira k'a fɔ k'u sen tɛna ye lajɛrɛ in na olu bɛɛ lajɛlen labanna ka segin u kɔ ni ka ye lajɛrɛ in kɛnɛ kan lajɛrɛ min ni a ye mɔgɔ 300 bɔɲɔgɔnko fara ɲɔgɔn kan Mali jamana kɔnɔdenw na kunnafoni kɛnɛ dɔ sigira Dr Modibo Sangare fɛ n'ale ye ɲininikɛla ye FM Post la bana dɔ kun ka bana bɛ wele ko autisme n'o ye kunkololabana ye kɛnɛ in sigira fɛ ka kɛ ni diɲɛ selekena ni jamanaw ka don kɛrɛnkɛrɛnnen ka ɲɛsin bana in kɛlɛli ma an ka maa min kun b'a kɛnɛ kan o ye Tata Ture ani Seydou Ɲare nka bi walawala maa min fɛ Amadu Kamara
autisme ale ye bana juguba ye min lakodɔnnen don an ka jamana kɔnɔ sabula jateminɛla maa sigiyɔrɔma 27 i bɛ taa sɔrɔ a bɛ maa kelen na kɛrɛnkɛrɛnnenya la CHU du point G sɛgɛsɛgɛlikɛlaw y'a jira k'a fɔ ko autisme ko hali a faamuyali tɛ kosɛbɛ kɛnɛya tigilamaaw olu wɔrɔ la ka sababu kɛ a bana kɔlɔlɔ ye ɲininikɛlaw olu yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko bana don a bɛ maanifin kunkolo bɛɛ lajɛlen ɲagami k'a jira k'a fɔ ko kunkolola bana de don o de la u ye nin don kɛrɛnkɛrɛnnen bila sen kan walasa ka maaw ladɔnya nin bana jugu in kan ɲɔgɔn dalajɛ mun na o ye ka autisme denmisɛnnin minnu bɛ yen ni autisme b'u la pour que mɔgɔw bɛ se ka autisme ni yɛrɛ ko ladɔn cogoya min na ani k'a yira mɔgɔw la k'a fɔ an bɛ yan pour que ka ɲɛɲinini k'a kan dɔgɔtɔrɔya sira fɛ an bɛ yan fana pour que k'u dɛmɛ donc autisme ye bana ye n'a bɛ den na i b'a sɔrɔ kuma caman na i mana bila denmisɛnnin tɔɲɔgɔnw cɛ la a tɛ teri sɔrɔ a yɛrɛ la a tɛ teri ɲini yɛrɛ a tɛ teri ɲini o tɛmɛlen kɔfɛ n'a ni mɔgɔkɔrɔbaw don n'a welela n'a tɔgɔ ye i b'a sɔrɔ a t'a tɔgɔ jaabi o tɛmɛlen kɔfɛ hali n'i y'a lajɛ ale t'i lajɛ a bɛ dugumana lajɛ ou bien a bɛ fan wɛrɛ lajɛ donc o b'a yira k'a fɔ ale kelen don k'a yɛrɛ mabɔ mɔgɔ tɔw la o tɛmɛlen kɔfɛ tuguni i b'a sɔrɔ denmisɛnnin minnu ni autisme b'a la kuma bɛɛ lajɛlen na i b'a ye a bɛ fɛn kelen de kɛ cogoya kelen na yɔrɔ kelen na a tɛ fɛ yɛlɛma ka don o la ni yɛlɛma donna o la dɔrɔn a bɛ dimi a bɛ funu o tɛmɛlen fana kɔfɛ i b'a sɔrɔ caman bɛ kuma ka gɛlɛn u ma hali minnu bɛ yen n'u bɛ se ka kuma i b'a sɔrɔ u sisan hakɛ u ka kuma tɛ se o niveau la donc o tɛmɛlen fana kɔfɛ tuguni denmisɛnnin kɛnɛma i b'a sɔrɔ ni dimina kɔrɔ ou bien ni nisɔndiyara kɔrɔ ale b'a dɔn mais autisme bɛ denmisɛnnin min na ale tɛ se k'a ka nisɔndiya ou bien a ka dusu tɔɔrɔ a tɛ se k'o yira ka ɲa o tɛmɛlen kɔfɛ ni mɔgɔ wɛrɛ fana dimina kɔrɔ ou bien nisɔndiyara kɔrɔ a tɛ se k'o fana faamu donc nin de b'a kɛ k'a fɔ denmisɛnnin bɛ yen ni autisme b'u la u ka ɲɛnamaya ka gɛlɛn kosɛbɛ kosɛbɛ ka da ɲɛ minnu bɛɛ lajɛlen fɔ kan donc fɛn jumɛn de bɛ autisme bila mɔgɔ la ɲɛɲinini kɛra dɔgɔtɔrɔ ɲɛɲinini kɛra mais an bɛ don min na i ko bi o dɔnnen tɛ fɔlɔ mais mun kɔni dɔnnen don o ye k'a fɔ fɛn dɔ bɛ farikolo la mun bɛ kɛ sababu ye an kunsigi couleur bɛ kɛ mun ye an ɲɛ couleur bɛ kɛ mun ye an janya bɛ kɛ hakɛ mun ye an ka hakilija bɛ kɛ hakɛ mun ye a bɛ fɔ den bɔlen don a fa fɛ ou bien a bɔlen don a ba fɛ o sababuya bɛ fɛn mun na farikolo la n'a bɛ fɔ a ma tubabukan na ko gène donc i b'a sɔrɔ o gène ninnu n'olu caman bɛ yen ne fiɲɛ b'u la ka se 3 fo ka se 15 ma den kelen na donc o bɛ kɛ sababu ye ni fɛn wɛrɛ nana fara o kan i b'a fɔ bange gɛlɛya i b'a fɔ a ba ka fɛn dɔ dun mun tɛ fɛn dunta ye i b'a fɔ cigarette ni joint ni alcool ni fɛn wɛrɛw kɔnɔmaya kɔnɔna la o bɛ se ka kɛ sababu ye mun bɛ se ka autisme bila den na autisme kɔlɔlɔ minnu b'a la a yirala k'a fɔ k'a bɛ sɔrɔ tiɲɛ na ani yɛlɛmali senfɛ wa maa minnu garisɛgɛ donnen don ni bana in na gɛlɛyaba de b'u ni bunahadamaden tɔw ni ɲɔgɔn cɛ sabula u yecogo a bɛ maa siran wa maaw bɛ siran ɲɛ kosɛbɛ bɛɛ lajɛlen b'i sɔbɔw la ka sababu kɛ u yecogo ye n bɛ ɲini an balimaw fɛ fɛn o fɛn bɛ autisme kɛlɛ la dɔgɔtɔrɔ o psychologue o n'importe qui o Mali a kɛra Amalden mɔgɔw ye a kɛra association wɛrɛ mɔgɔw ye o association des psychologues bɛɛ ka kɛ ɲɔgɔn kan an ka ɲɔgɔn ye pour avoir une ligne de conduite c'est-à-dire an ka kuma ɲɔgɔn fɛ ka association ɲɛnama bila sen kan est-ce que tu vois et en ce moment pour pouvoir lutter contre l'autisme et je pense que c'est ça qui va aboutir notre chacun de son bɛɛ ka kɛ i ta fana k'a fɔ k'i bɛ a bana nin kɛlɛ i tɛ se voilà parce que a barika ka bon voilà banamisɛn minnu bɛ den minɛ yan'u ka a kɛ yɔrɔ wɛrɛ taama ni fɛn wɛrɛw ka tilen n'a ye dɔgɔtɔrɔso la a ka furakɛ bana in ka nɔgɔya joona joona bon est-ce que laban in kɔni n bɛ sinsin min kan o ye ka dɔgɔtɔrɔ minnu fana bɛ hakililabana in furakɛ o dɔgɔtɔrɔw ka dɔgɔ voilà n b'a fɛ de jamana k'i hakili to o yɔrɔ la voilà k'olu former walasa ka nin banabagatɔ n'u somɔgɔw k'u dɛmɛ Mali kɔnɔ ani farafinna worodugu yan fan fɛ waleya dɔw kan ka ta ko olu bila sen kan i n'a fɔ ka ɲininikɛlaw kɛnɛya tigilamɔgɔw k'u ka dɔnni kawariya sanga ani wagati ka tila ka minɛnw d'u ma minnu bɛ ɲinini ɲɔgɔnyaw bolo Woma ale bɛ Sibirila commune fɛ a bɔra k'a ka maternité n'o ye a ka muso jiginyɔrɔ ye o Kolomokari nin baaraba in ye jɛkulu dɔ de ka waleɲuman kɛlen jɛkulu bɛ wele ko association frères du sud a bara Kolomokari senfɛ maaba caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ kɔnɔ Musa Fɔnba a bɛ walawalali caman kan ye
Woma dugu a bɛ Sibirila commune de fɛ Buguni cercle la. Mais a bɛ se k'a fɔ Mali ni Côte-d'Ivoire dancɛ bɔ ɲɔgɔn dugu do. Dugu jiginnikɛso n'u k'a ma ko maternité o ɲɛ sɔrɔla kabini Sibiri don mars kalo tile 18 tɛmɛni. A tɔgɔ dalen don Buguni cercle préfet la ni o ye Ousmane Christian Jara ye. Maternité in groupe ngarila dugudenw fɛ sigida ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen kun bɛ a kɛnɛ ka kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna jɛkulu min kɛra maternité jɔli sababu ye ni u k'a ma ko association frères du sud o ɲɛma danga El Hadji Yaya Togo la ale kun bɛ kɛnɛ kan. Buguni préfet, Garalo sous-préfet, Sibirila mairie ani Womakaw olu bɛɛ lajɛlen kun bɛ kɛnɛ kan. Woma dugutigi ni o ye Bakari Walama Konate ye a ye kɔrɔfɔta ni ka waleɲumandɔnboli kɛ ka ɲɛsin dugudenw bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ jiginnikɛso nali o kɛra hɛrɛ ye u ma ka sababu kɛ a bɛna kɛ sababu ye ka kɛnɛya de jidi dugu la kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna an balakaw ani den minnu ni olu bi bange. Association frères du sud yɛrɛ min kɛra maternité in jɔbaa ye a ɲɛma danga El Hadji Yaya Togo la a ye waleɲumandɔnboli kɛ ka ɲɛsin an balakaw ma ani Womakaden bɛɛ lajɛlen ma. Gwɛlɛyaw minnu kun bɛ u ka yanni labitanizo in ka jɔ ni a jɔlen bɛna kɛ sababu ye k'o gwɛlɛyaw wuli a y'i da se olu ma. A y'a yira k'a fɔ hali bi association frères du sud baara camanw de bɛ yen minnu bolodalen don nataw la ni olu bɛna sigi sen kan. A ye bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin Buguni préfet ma ka sababu kɛ wulikajɔw ni cɛsiriw minnu bɛ a la ni labitanizo in yɛrɛ tɔgɔ dakun y'o ye a la fana. A da sera o ma. Association frères du sud a ɲɛma danga El Hadji Yaya Togo la y'a yira k'a fɔ don nataw la kɔlɔnba dɔ bɛna jɔ. Kɔlɔn min bɛ Côte-d'Ivoire ani Mali ka sigiɲɔgɔnya ko fɔ u k'a ma ko puits de la fraternité ivoiro-malienne ka sababu kɛ a yɔrɔ in na ko jiko gwɛlɛyaba bɛ yen. Kunnafoniw y'a jira k'a fɔ maa minnu sigin bɛ Côte-d'Ivoire ani Mali dancɛ la kuma bɛɛ gwɛlɛyaw bɛ to ka don u ni ɲɔgɔn cɛ ka sababu kɛ ji yɛrɛ a ɲɛnabɔ cogo ye walasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ gwɛlɛyaw la. Kɔlɔnba in senkun bɛna kɛ o de ye association frères du sud fɛ wa walasa hakilina yɛrɛ ka se ka sira sɔrɔ. Côte-d'Ivoire yanfan maaw gafew minnu kan ka fara ɲɔgɔn kan faama kunda olu y'o fara ɲɔgɔn kan ka ban k'a tɔ ye Mali yanfan maaw ta de ye olu ka gafe ka se ka association frères du sud lasɔrɔ. O de bɛ an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛw kunnafoniw ma karamɔgɔ Musa Fɔnba a bɛ walawalali caman k'an ye. Niger jamana ɲɛmaaw Sibiri tɛmɛnen u ye wele bila ka ɲɛsin mɔgɔw ma Niger ka denw na minnu bɛ Mali ni Niger dancɛ la k'u k'a lajɛ k'u tɛgɛ di Niger surasilakaw ma ka Bamaji jɛkuluw kɛlɛ ka sababu kɛ u ka wulikajɔw cɛyalen don ka mɔgɔw bɔnɛ u nin na. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Niger mara fan in fɛ ni o ye Atilebi yanfan ye Boko Haram Bamaji jɛkulu ka wulikajɔw cɛyalen don a yɔrɔw la. Hali n'o y'a sɔrɔ Niger jamana ɲɛmaaw ye a lajɛ ka état d'urgence sigi sen kan a yɔrɔ kofɔlen ninnu na. Niger maa ɲɛmaa dɔw ka fɔ la lakanabaliya min bɛ a kɔnɔ in na ni o ye Niger ni Mali dancɛ ye. Kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna san 2012 Bamaji jɛkulu min kun bɛ an ka jamana kɔrɔ yan b'a fɛ ko Mijawo ko Niger ka den dɔw ta mɛ u yɛrɛ sɔrɔ o jɛkulu kɔrɔ maaw nɔfɛ. Mana Niger maa ɲɛmaaw b'a fɛ de ka wulikajɔ de kɛ ka se ka kunnafoni di walasa minnu kɛn bɛ ka taa fara Mijawo maakɔrɔw kan u bɛ se ka lajɛ ka segin u kɔ. Minnu ma sɔn ka segin u kɔ sa olu bɛ se ka dalakuru cogo min na o bɛ ɲɛɲini surasiw fɛ. Niger ye wasabulon u ye a lajɛ ka état d'urgence ka kurakuraya kalo 3 wa a bɛ senna Niger kɔnɔ in fan caman fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ka digi a Mali yanfan kan. Tilaberi mara ani Tawa mara wulikajɔ cɛyalen don Boko Haram Bamaji jɛkulu fɛ yen kosɛbɛ ka maaw bɔnɛ u nin na wa kuma dɔw la yɛrɛ u bɛ surasiw de ta jan na ni o ye Niger surasiw ye wali kelen u bɛ taa bi maaw kan u ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka maa minnu kɛ k'u sigiyɔrɔw bila ka taa bisimila minɛ fan wɛrɛw fɛ réfugiés san 2015 Niger maa ɲɛmaaw kun ye a lajɛ ka état d'urgence sigi sen kan Difa mara la Difa ni Nigeria yɛrɛ de gunnen don ɲɔgɔn na kosɛbɛ ka sababu kɛ Boko Haram Bamaji jɛkulu min bɛ Nigeria kɔnɔ kuma bɛɛ a ka wulikajɔ kun bɛna a yɛrɛ sɔrɔ Difa mara la. Sango ni o ye san 2016 ye Boko Haram Bamaji jɛkulu minnu bɛ Niger ka denw na olu caman dar'u yɛrɛ di ka jira k'a fɔ u bɛ segin u kɔ ka sababu kɛ jamana ɲɛmaa Mahamadu Isufu ale de y'a jira k'a fɔ ni e maa min nani yɛrɛ ye ka n'i yɛrɛ ko fɔ k'a fɔ i tɛ segin i ka Bamaji wale kan bilen ko yafa kelen don i ma ni u ko ma ko amnesty. Côte-d'Ivoire jamana fanga kun sabanan 3e république ye a wasabulon fɔlɔ ka lajɛ o bɛ dayɛlɛ ka bɛn ni tarata avril kalo tile 3 ye. Nin bɛna ka siɲɛ fɔlɔ ye wasaden 255 minnu bɛ Côte-d'Ivoire wasabulon kɔnɔ ni wasadensigi kalataw la kala tara olu ye u ka ɲɔgɔn sɔrɔ ni ka kuma baaraw kan ka daminɛ ka bɛn ni ntɛnɛn avril kalo tile 3 nɛgɛ ɲɛta waatiw de ni o ye 10 heures ye. Wasabulon ɲɛma Guillaume Kibafori Soro ale ka dantigɛliw de bɛ kɛ ka dayɛlɛ. Laɲini
laɲini dɔw kun kɛra k'a fɔ jɛkulu belebele min bɛ yen ni u k'a ma ko Rassemblement des Soufouettistes pour la démocratie et la paix RHDP Alassane Dramane Ouattara ka fanga ɲini jɛkulu ani jamana yɛrɛma hɔrɔnya yɛrɛ tu tigɛba ni o ye Félix Houphouët-Boigny u ka PDCI RDA ni fanga ɲini jɛkulu ninnu bɛɛ bi ɲɔgɔn sɔrɔ o jɛkuluba in de kɔnɔ san 5 fɔlɔ kɛra ni o ye Alassane Dramane Ouattara yɛrɛ ka kɛ jamana ɲɛmaa ye kalata fɔlɔ la u farala ɲɔgɔn kan o cogo in de la nka ni nze in jɛkulu in dira u kɛtɔ ka wasadenya kalataw yɛrɛw kɛ u taara ni jɛkulu in ɲɛ nka u donnen wasabilo kɔnɔ u y'a jira k'a fɔ u tɛna se ka ɲɛ jɛkulu kelen in kɔnɔ u b'a jira k'a fɔ jɛkulu tira bɛɛ b'i dama fan kelen fɛ Alassane Dramane Ouattara n'a ka Rassemblement des Républicains RDR o wasaden jɛkulu do groupe parlementaire fan filanan o ye Parti démocratique de Côte d'Ivoire PDCI ye ni o ye Henri Konaté ka fanga ɲini jɛkulu ye Union pour la démocratie et pour la paix en Côte d'Ivoire UDPCI ani Union pour la Côte d'Ivoire UPCI olu minnu fana ye RHDP tɔndenw ye olu fana n'u ka jɛkulu b'u dana nin bɛɛ lajɛlen de b'a jira k'a fɔ jamana ɲɛmaa Alassane Dramane Ouattara ni Henri Konaté ye PDCI ɲɛmaa u kun ka laɲini kun ye fanga ɲini jɛkulu filaw RDR ani PDCI u ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ fanga ɲini jɛkulu kelen ye u ti sira sɔrɔ bilen wasabilo kɔni kɔnɔ Laurent Koudou Gbagbo jamana ɲɛmaa kɔrɔ ka fanga ɲini jɛkulu Front Populaire Ivoirien FPI ale ma se ka wasaden jɛkulu sɔrɔ a yɛrɛ tɔgɔ la ni u ko ma ko groupe parlementaire ka sabu kɛ san 2011 wasadentigi kalataw la u y'u murugurundakoya ka jira k'a fɔ u sen tɛ kalata la desamuru kalo tɛmɛnen kalata min kɛra maa caman ma sɔrɔ Laurent Koudou Gbagbo ka fanga ɲini jɛkulu maaw la ka don wasabilo kɔnɔ n'a bɔra maa saba la o maa sabaw yɛrɛw la Pascal Afingessa min kɛn bɛ k'i yɛrɛ kɛ Front Populaire Ivoirien fankelen ɲɛmaa ye o sera ka don o b'a jira k'a fɔ maa saba dɔrɔn de bɛ wasabilo kɔnɔ. Congo Kinshasa jamana kɔnɔ bɛɛ lajɛlen kɔni sigi bɛ sa ka jamana ɲɛmaa Joseph Kabila ka dantigɛli de ma kɔnɔ min kan ka kɛ wasabilo filaw la o tɛmɛnen kɔfɛ Joseph Kabila jamana ɲɛmaa ntɛnɛn ani tarata kunnafoniw y'a jira k'a fɔ maa minnu kun bɛ chrétien diinɛ ɲɛmaaw ka sigi ka fɔ kɛnɛ kan fanga sinamatɔ ɲɛmaaw la déléguéw k'a bɛn'u bisimila barisabu ka da ka fanga sinamatɔw ka jɛkulu a kɛn bɛ jɛkuluba fila de ye o kumana k'a bɛna a bɛɛ lajɛlen bisimila u dama fan ntɛnɛn ani tarata jamana ɲɛmaa Joseph Kabila n'a nɔfɛmɔgɔw kɛn bɛ ka jira k'a fɔ nin ɲɔgɔnmugunba in ma dabɔ dɔwɛrɛ kama desamuru kalo tile 31 san 2016 chrétien diinɛ ɲɛmaaw ka sigi ka fɔ kɛra sababu ye ka tɛgɛnɔbila kɛ bɛnkan min na o waleli ko nin y'o ɲɛbila baaraw de ye ka maa minnu bɛ yen fanga sinamatɔw na kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna minnu bɛ fanga sinamatɔ ɲɛmaa Etienne Tshisekedi denkɛ Félix Tshisekedi nɔfɛ ka taa se Pierre Lumbi ma olu kɔni y'a jira k'a fɔ olu tɛ se k'a fɔ ko u bɛ nisɔndiya ni ko in ye fɔlɔ ka sabu kɛ u ɲɛ bɛ ja wɛrɛ la ka bɔ jamana ɲɛmaa Joseph Kabila yɔrɔ min tɛ olu kun minɛ Félix Tshisekedi ani Pierre Lumbi olu minnu bɛ fanga sinamatɔw ka jɛkulu kelen ɲɛmaaya la u y'a jira k'a fɔ n'i y'a ye ko olu tɛ ka se ka nisɔndiya ka bɛn ni jamana ɲɛmaa Joseph Kabila ka nin wulikajɔ in ye ɲɛ b'a la k'a fɔ u bɛ k'a lajɛ ka bɔ ni sira wɛrɛ de ye olu ka fanga sinamatɔ jɛkulu kɔnɔ minnu ni olu tɛ kan kelen na k'u yɛrɛ ɲɛ b'a la k'a fɔ olu bɛ sen ka kɛ ko nɔgɔndigi ye ka tɛmɛ u kan k'u b'a fɛ ka bɔ n'o sira in de ye ka olu den kɛrɛfɛ u ko u yɛrɛ sigan bɛ maa minnu na k'u bɛ sɔn ka se olu ma jamana ɲɛmaaw fanga sinamatɔ ɲɛmaaw la k'olu den kɛrɛfɛ ko dɔ ye Joseph Olengan Nkoyi ani Bruno Tchibala ye olu maa filaw minnu ni u tɛ hakilina kelen na ko maa yɛrɛ t'a dɔn yɛrɛ chrétien diinɛ ɲɛmaaw ka sigi ka fɔ kɛra sababu ye ka bɛnkan min tɛgɛnɔ bila desamuru kalo tile 31 31 tɛmɛnen k'u bɛ sɔn ka yɛlɛma don o bɛnkan sɛbɛ sariya dɔw yɛrɛw la yɛrɛ. Amerikikaw ka jamana ɲɛmaa nin jɔfɔranjɛ in kɔni gɛn bɛ gidine ye a bolo Donald Trump alamusa ani juma Chine jamana ɲɛmaa Xi Jinping a bi o bisimila Floride araba a bi Jordani masakɛ Abdallah a b'o fɛnɛ bisimila nka yanni o cɛ ntɛnɛn a kan ka Egyptikaw ka jamana ɲɛmaa Abdel Fattah al-Sisi fɛnɛ bisimila an bɛ abiladoniya k'a fɔ Misira jamana ɲɛmaa Donald Trump ka fanga bi se ka kɛ sababu ye k'ale nisɔndiya kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna dɛmɛ min ni Ameriki jamana b'o kɛ k'o ɲɛsin Misira jamana ma Egypte n'a bi t'i jɔ dolari wari miliyari 1 ani miliyɔn 300 ɲɔgɔn na min kun bɛ don maramafɛn da fɛ ka di Egypte jamana ma walasa a bɛ se ka Bamaji jɛkulu kɛlɛli kɛ a mago ye Barack Obama tile la ale kun y'o tigɛ Abdel Fattah al-Sisi ka fanga na ka sabu kɛ
Abdel Fattah al-Sisi a kɛlen kɔfɛ ka Mohamed Morsi minɛ frère musulman cɛbɔ min kɛra jamana ɲɛmaa ye k'o ka kafo jaso k'i coko o nɔna o nɔfɛ mo a labana ka ŋwara da olu la ka bɔnɛ banfula don olu kunna ma caman de fara fɛ o nɔfɛ mo kɛlen ka wuli ka jɔ boloda ka ɲɛsin a ka fanga mɔ o de ma bɛɛ Barack Obama ka fanga mɔ kumana Barack Obama n'a nɔfɛ mo y'a ye k'a fɔ hadamadenya hakɛ burujawale caman de kɛra jamana ɲɛmaa Abdel Fattah al-Sisi fɛ Mohamed Morsi nɔfɛ mo lajabatɔ ni dɛmɛ in digɛra Misra jamana na wa Barack Obama yɛrɛ ye a ka fanga kɛ ka ba don si da kelen Abdel Fattah al-Sisi ma deli ka bisimila a fɛ Ameriki jamana ɲɛmayaso la ni u ye Maison Blanche ye nka Donald Trump na ko min ye nin ɲɛsa jɛɲɔgɔnya bɛ se ka kurakuraya ka sabu kɛ maa filaw Donald Trump ani Abdel Fattah al-Sisi u ka taabolow la u bi ɲɔgɔn ye yanni Donald Trump yɛrɛ ka kɛ jamana ɲɛmaa ye a bɛ deli ka Abdel Fattah al-Sisi tanu diɲɛselekɛnɛ ni tɔnba Nations Unies ka lajɛ dɔ senfɛ ka jira k'a fɔ maa min do a ka d'ale ye ka sabu kɛ a yɛrɛ ka jamana yɛrɛ maracogo a fɛ Abdel Fattah al-Sisi fɛnɛ kun bɛ deli ka Donald Trump tanu kabini a ma kɛ jamana ɲɛmaa ye k'ale kɔni ɲɛ bɛ maa in na cogo min na ko jamana ɲɛmaaya bɛ sɔn ka bɛn a la fan filaw ni ɲɔgɔn cɛ kuma ɲɔgɔnya ma caman y'a jira k'a fɔ a bɛna boli fɛn min kan o ye dɛmɛ min kun tigɛra Barack Obama fɛ Donald Trump bɛna o kurakuraya ni o ye dollar wari miliyari 1 ani miliyɔn 300 ye o tɛmɛnen kɔfɛ Misra jamana yɛrɛ fura dama ale min gɛn bɛ banamini ngalama ye bani Israɛl ni arabu jamana tɔw ni ɲɔgɔn cɛ Palestine kɛlɛ la ni maa caman gɛn bɛ ka Misra jamana jateminɛ ka kɛ i n'a fɔ ale de gɛn bɛ bani Israɛl lakanabaa ye wali kelen arabu jamanaw yɛrɛ ka don olu ni bani Israɛl kɛlɛli cɛ Palestine ngamɔ u da bɛna se o ma. O de bɛ dasigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na mun labɛnna kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ ka kɛ ni kuma in ye aw k'an bɛ laseli wɛrɛ